Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Ala tanu ni ka Ala barikada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakiraba ye. Kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔdon se Ala ka ne ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ. Bi wajulu kɛnɛ kan nin ye an ye Sikaso. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofaraba min bɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ. Laada don sango san u bɛ alakiraba ka bangeli ɲɛnajɛw labɛn. Min bɛ taa ɲɛnamaya an ka Mali Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba fɛ an fana karamɔgɔ Seyidi Sɛki Usumani Madani Hayidara ka kɛɲɛ ni ɲinanta ye Ala sɔnna a ma o bɛ bɛn mawuludi a tako 7nan baaraw ma min baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn mɛkalo tile 2 ma san 2025 Ala sɔnna a ma dugu jɛlen ka bɛn mɛkalo tile 3 ma o bɛnna mawuludu duwawu kala ma Sikaso Amdalayi Ndolanci tɛrɛba kan aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ jamana Sikaso n'a lamini ani ka bɔ jamana wɛrɛw Mali kɔ kan nin bɛɛ de ye Sikaso magɛn ka na bɛn ni mawuluduba in ye. Sɛki Usumani Madani Hayidara ka mawuludu duwawu kɛnɛ o tɛ fɛn dogolen ye jamana in kɔnɔ. Sikaso salongo duwawukala min kɛra ɲina mɔgɔ caman de nana ni seereyaw ye mun ta kun ye denko ye mun ta kun ye furuko ye o n'a ɲɔgɔnna caman Ala sɔnna ka se ka olu ka duwawu jaabi. O hukumu kelen kɔnɔ jama ye yɔrɔ kelen magɛn ka sabu kɛ bani yɛrɛ kama Ala bɛ sɔn ka duwawu jaabi sabula bani ye maa ye min ka ɲi a jogo ka ɲi a ŋaniya ka ɲi a ka fɔta ka ɲi n'o ye Ala deli fɛn o fɛn na Ala bɛ sɔn. Kɛnɛ in kan bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka ya bani de kɔnɔ a yelen kɔ o kɛra nisɔndiyako ye jama de sewara fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Foliw kɛra nin cogoya in de la fo kana bani sɛnsɛn ka se a sigiyɔrɔ la kumakɛlaw sɔrɔla ka kuma daminɛ dakuruɲɛ 2 min fɔr'o la an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. An sigira hɛrɛ la ya Rabi Ala k'an wuli hɛrɛ la. An ka kɛtaw an'an ka fɔtaw Ala k'a bɛn ni sababa bɛɛ kira yɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul. Bi wulada barikaman na an bɛ foli lase nabaga bɛɛ ma. Foli an b'a fɔlɔ an ka dugutigi la dugutigi ɲuman min bɛ anw fɛ yan ni a ye an ka kɛnɛw bɛɛ diya an bolo an bɛ fɔlɔ an bɛ dugutigi fo. N'an bɔra yen an bɛ Sikaso bɛɛ fo. Ne jama hakɛ nata ye Sikaso jama hakɛ min dora yan ka jama bisimilali la Sikaso Ansardine commission min sigi bɛ baara kama hali so kelen a ma ta location na Sikasokaw ye so bɛɛ le di ka jama bɛɛ bisimila an bɛ Sikaso fo la ya Rabi Ala ka bɛɛ sara. N'an bɔra yen an ka président international Surakata Salamata an b'a fo ka barikada ka duwawu k'a ye k'a fɔ an ye a ka bonya ye a ye tulu caman bila ka bɔ usine na ka na di anw ma an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabi a ka usine Ala ka sankɔrɔta ni nin kɛnɛ ni lahɔrɔma ye Ala ka kɔrɔta. N'an bɔra yen an ka bureau national Moribo Jalo a n'a ka jama an b'o bɛɛ fo k'o bɛɛ waleɲuman dɔn o ye minɛn caman bila an ka disposition na nin baara nin sira kan an bɛ o fo. N'an bɔra yen section 100 ani section dama ani jamana 40 min bɛ tɔn kɔnɔ a min mɔgɔ tɛ kɛnɛ kan yan bi an b'a bɛɛ fo k'o bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ o ye taama min kɛ ka se yan Ala k'a kɛ o ye dalilu ye. N'an bɔra yen an bɛ an balakaw fo u ka timinandiya la ka an balakaw fo u ka tasuma muɲu na k'a ɲini Ala fɛ o ye sɛgɛn min kɛ gada la Ala k'a kɛ o ye dalilu ye Ala kana kɛ anw kan dalilu ye. N'an bɔra yen an bɛ an dɛmɛbagaw fo ni baara nin daminɛ ni sisan cɛ an ye dɛmɛ caman sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ caman baganw baara nafolo baara fɛn caman an ye o dɛmɛ sɔrɔ an bɛ dɛmɛbagaw fo tɔn kɔnɔ ani tɔn kɔ kan an b'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔrɔmɛ 1 bɔ k'a don nin mawuludu na kira bangeli hɔrɔma kosɔn ya Rabi Ala k'a bɛɛ kisi Ala k'a bɛɛ kisi. N'an bɔra yen an bɛ yafa ɲini kɛ commission d'organisation tɔgɔ la ani baarakɛ bonda bɛɛ tɔgɔ la k'a daminɛ vigile Tchafi an balaka gakɛraw transport maintenance ni fiɲɛ yira baara la an b'o yafa ɲini jama fɛ jama ladon ma nɔgɔ i bɛ se kɛ mais kuma dɔ la i bɛ se ka don gasi la ka sɔrɔ aw ma bɔ a kalama ni an ye o min kɛ mɔgɔ min na
ni kɛnɛ nin lahɔrɔma kama an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ an bolo bɛ an kɔ jama ye n'an bɔra yen an dɛmɛbagaw la an bɛ an karamɔgɔ denkɛ fo n'o ye Lobu Adama ye ka se k'a fo a ka fonisereya la ka ɲɛsin tɔn ma ka ɲɛsin tɔn kɔ kan ka ɲɛsin Sikaso ma an bɛ nin bonyamasegin foli kɛ a ye nin kɛnɛ kan quartier dɔ bɛ yan ko quartier Babemba jiko gɛlɛya tun bɛ quartier in na kosɛbɛ an bɛ Sikaso de Sikasakaw b'a seereya ni forage senni k'a di quartier mɔgɔw ma fi sabililayi quartier mɔgɔw kɔ bi alhamdulilayi a ma dogo mɔgɔ si la ka bɔ an ka goudron na ka se yan bɛɛ ye sira ye degun min tun bɛ sira nin kan ka kɛra sababu ye ka degun nin fɛnɛ ta ka bɔ jama kan an bɛ a fo o la k'a daminɛ salon ka na se ɲinan ma balo min dira anw ma k'a di mɔgɔw ma tɔn nin kɔnɔ ani tɔn kɔ kan ani k'a di mɔgɔw ma hali minnu tɛ silamɛ ye an b'a seereya 100 caman don donc an b'o foli kɛ karamɔgɔ denkɛ ye k'a ɲini ala fɛ a y'a bɔ nafolo min na yarabi ala k'a jidi ala kana ban foli bɛ laban mun na an karamɔgɔ a se yidi Sherif Usman Madani Haidara an bɛ foli lase karamɔgɔ ma ka karamɔgɔ barikada ni fɛn o fɛn filɛ ale ka laseli le an se nin kɛnɛw bɛɛ kan ale ka laseli le ni faamu bɛɛ don anw na ale ka laseli le anw bɛɛ kɛ maaba ye nin sigida ninnu na an karamɔgɔ an b'a fo karamɔgɔ an b'a fo k'a waleɲuman ka ɲini ala fɛ a bɛ fɛn min fɛ diɲɛ ani lahara ala k'o nɔgɔya a ye a bɛ siran fɛn min ye ala k'a kisi ka bɔ o ma a n'a ka denbaya bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o bɛɛ kana an minnu b'o kɔ anw ka fara an juguya kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ kɛ o tugubaga ɲuman ye ala k'an bɛɛ kɛ o tugubaga ɲuman ye o kɔfɛ an ka section 6 min farala an kan ka mawuludu labɛn ani an ka bureau régional kura président ninnu bɛɛ tɔgɔ la an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ ka foli lase bɛɛ ma k'a fɔ ɲina kɛnɛ a bɛ taara kuncɛli la yarabi ala k'a kuncɛko ɲuman di aw ma ni baara nɔgɔyara fana an bɛ bɛɛ kalifa ala ma ala min tɛ kalifa cɛ an ka finitigiw an b'o kalifa ala ma an ka jamana an b'a kalifa ala ma k'a ɲini ala fɛ yarabi jamana nin ala k'a kɔlɔsi ala k'a kɔlɔsi ala ka jamana nin tanga ala k'a kisi kira na bɔ n'a kama sɔli ala rasul silamɛ jama aw n'u la an tilela hɛrɛ la ala ka o la hɛrɛ d'anw ma ne ye a balimakɛ Isufu Jamutele diinɛ ministère min bɛ jamana kɔnɔ n'o ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ani bato ani laada ko ma n'o ye ministère des affaires religieuses du culte des coutumes ye o bolofara min bɛ an fɛ marayɔrɔ sabanan na n'o ye Sikaso région ye ne ye o directeur régional ye alhamdulilayi an bɛ kɛnɛ sanumanba in kan ni wulada barikama in na n'o ye mawuludu kɛnɛ ye an bɛ fɔlɔ ka foli kɛ an karamɔgɔ la an fa la an ka cɛkɔrɔba la an ka sirifɛ la an ka conseil islamique président na n'o ye a Cheikh Sherif Usman Madani Haidara ye a n'a ka nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen minnu sera kɛnɛ kan yan ka bɔ Bamako ka na Sikaso yan ka na mawuluduba in ɲɛnamaya ka foli k'u la Sikaso gouverneur tɔgɔ la ka foli k'u la an ka direction nationale des affaires religieuses tɔgɔ la ka foli k'u la an ka ministre n'o ye docteur Mamadu Umar Kone a tɔgɔ la ka fɔ ye ko u bisimila Sikaso an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ sanuman de don dugawu kɛ kɛnɛ de don donc k'a ɲini an karamɔgɔ fɛ n'o ye Cheikh Usman Madani Haidara ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye kosɛbɛ a b'a kɛla don o don an y'a ɲini a fɛ a ka bolo don a kɔrɔ hali bi sabula ka d'a kan a ka dugawu bɛ minɛ wa jamana mako b'a ka dugawu la cɛsiri min bɛ cɛkɔrɔba in na diinɛ ko la a dogolen tɛ mɔgɔ si la ka cɛw fara ɲɔgɔn kan ka musow fara ɲɔgɔn kan diinɛ ma bɔ diinɛ na silamɛ chrétien n tɛ fɛn na k'a fɔ ko an ka se ka bɛn maaya la ka ku jamanadenya la an ka se ka balo hɛrɛ la ka balo lafiya la jamana kɔnɔ an b'o foli kɛ karamɔgɔkɛ ye k'a ɲini ala fɛ dugawu min bɛna kɛ bi ala k'a minɛ jamana ma ala k'a minɛ Sikaso ma ala k'a minɛ silamɛden bɛɛ lajɛlen ma k'a minɛ an sarimɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ a kɛ alaya kama gɛlɛya o gɛlɛya b'an kan
ala de b'a dɔn a wulibaga ye ala ye wa ni kɛnɛ in y'a wulili sababu dɔ ye sirikɛ yɛrɛ lahɔrɔma kosɔn an y'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen donc ka bɔ kuma la yan k'a fɔ ko assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ala ka kɛnɛ ɲuman wuli ala ka bɛɛ ɲuman se so an bɛ ala tandu ka ala barikada masa min ye ɲinankan mawuluduba yira an na n'o ye Sikaso ka mawuludu ye salon an y'a ɲini ala fɛ n ko san wɛrɛ ala k'o yira an na an tun b'a dɔn k'an ka dugawu jaabira fo ɲina an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan kɛnɛya kɔnɔna na an bɛ ala tandu ka ala waleɲuman dɔ ka da o kan alhamdulillahi rabbil alamin an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye a sheikh abubakar medin sanogo ale ka hukumu kɔnɔna na an bɛ foli di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma mawuludu kɛbaga bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye alhamdulillah kɛrɛnkɛrɛnya ma foli belebele an b'a ta ka di sherifulakaw ma k'a daminɛ n balimakɛ n'o ye kɔrɔkɛ sheikh ahmad tijani haidara ani a balima n'a dɔgɔtɔw bɛɛ lajɛlen an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye ka na foli se an baw ma olu minnu ye kɛnɛ sɔrɔ bi Sikaso kɔnɔna na an ka foli b'o ye minnu ma kɛnɛ sɔrɔ an ka foli b'o bɛɛ ye o tɛmɛlen kɔ foli a n'a bonya an b'a minɛ bɛɛ ta ka a di an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma n'o ye ne yɛrɛ wolofa ye a sayidi sharif usman madan haidara a sayidi sharif usman madan haidara e ye fierté de ye anw jeunesse bolo e ye fierté de ye maakɔrɔbaw bolo e ye kunnaja de ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo haidara e sɔnna ka sabali ka se to e ye jɔn bɛ sherifu bɔ mali kanu na jamanadenya kanu na jɔn bɛ haidara bɔ kumana min na jamana gana 2012 mankanw kɔfɛ a gana ka ɲagami haidara de ye silamɛw wele ka fara ɲɔgɔn kan ka karamɔgɔw wele ka fara ɲɔgɔn kan ka diinɛ taabolo wele ka fara ɲɔgɔn kan k'a ye jɛ an ka don da kelen fɛ sabula ale ɲɛ bɛ fitinɛ dɔ natɔ la ni bɛɛ tora e kelen kelen fitinɛ min na an bɛɛ lajɛlen dun haidara de y'o kɛ ka mali silamɛya kuma bɔ jɔn bɛ haidara bɔ fasodenya kanu na kumana min na jamana gana an ka fini tabagaw n'o ye surasiw ye a caman tora janfa kɔnɔna na haidara de ye nafolo bɔ a yɛrɛ kun ko k'a di surasiw ma minnu n'o olu fatura ko k'a di o musow ma u k'o ɲɛji cɛ n'a ye a sayidi sharif usman madan haidara jɔn bɛ e bɔ hinɛ ani makari la jɔn sabula ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ e ye nga e bɛ kasi e bɛ miiri ni walidenw de ka kanda ye e b'a fɛ diɲɛ bɛɛ ka kanda ka se ka don alijinɛ kɔnɔna na jɔn bɛ se ka sanga ni e ye a sayidi sharif usman madan haidara dan tɛ e la ni mɔgɔw bɛ kɛ e filɛ hadamadenya filɛli la non ne k'e filɛ ni hadamadenya filɛli ye ni aw bɛ k'a filɛ ni kutubuya filɛli ye haidara ka bon kutubuya ma ni aw bɛ k'a filɛ ni waliyuya filɛli ye ale de bɛ waliyuw dilan n'a aw bɛ k'a filɛ ni maaɲumanya filɛli ye haidara ka tɛmɛ nin bɛɛ k'a ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ dugawu kɛ a ye san 200 ala k'o fara si kan amiina labanko ɲuman ala k'a d'a ma wasalaamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah sirifukɛ i bisimila Sikaso i bonyadugu i karamadugu i kanudugu Sikaso sirifukɛ Sikasokaw ko k'a f'i ye k'olu Sikasokaw bɛɛ bɛ ala ko la u bɛ cibaa ko la u bɛ haidara ko la Sheikh Usman Madan Haidara ko Sikaso ya o ye ɲɛda kelen dusukun kelen jɔyɔrɔ kelen hakilila kelen kungelena kelen sirifukɛ Sikasokaw ko k'i barikada ko naani na ko ba caman kɔnɔ a fɔlɔ i ka sabali ni maa lasabali o ye Sikasokaw sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn gɔɲɛ kun a filanan i ka muɲu ni maa lamuɲu o ye Sikasokaw kɛ ka ko gɛlɛn muɲu ɲɔgɔn ye a sabanan i ka dɔnni sirifukɛ i ye kalanyɔrɔ bayiri ka jɔ Sikaso région na Togoda la Wɛrɛda la Bugufiyɛ la Galadugu la Binkɔnɔdugu la fa bɛɛ lajɛlen fɛ li tarbiyatil banini wal banati sifin musoman n'a cɛman olu lamɔni ka sɔrɔ a naaninan sirifukɛ i ka fɔnisereya ye Sikasokaw kɛ ka ko dilan ɲɔgɔn ye ka ko kɛ ɲɔgɔn ye ka ko ta ɲɔgɔn fɛ ka jigi ta ɲɔgɔn ye ka jigi fa ɲɔgɔn ye ka hinɛ ka magari ɲɔgɔn na i ko ɲɛ ani bolo ni ɲɛ kasira bolo de bɛ ɲɛji cɛ wa ni bolo dimina ɲɛ de bɛ ji bɔ ka bolo hinɛ minɛ o ko tɛmɛnen kɔfɛ sirifukɛ Sikasokaw ko haidara ou rien o de kama Sikaso ka bɛɛ lajɛlen bɔra le 29 ka haidara kunbɛn
a kɔnɔw ma se ka to a kɔnɔw ma se ka sigi a jiriw kan a waraw ma se ka to waratu kɔnɔ a koorow ma se ka to kooro dingɛ la wa a sigifɛnw ma se ka to sigifɛn jiriw kan a bɛɛ lajɛlen de bɔra ka n'a fɔ sirifike marhaban bil karimi ibnil karimi ashdaduhul kurama Sheriff Usman Manana Idra le 30 n'o bɛnna avril kalo tile 30 arabadon ma sifin bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa salamisa bangali kɔnɔna na ni ala ka jɛn ye ka taa e bonyamasegi k'i waleɲuman dɔn ko sifin o sifin n'o tugura e Haidara la k'e lamɛn ko sɛtanɛ tɛ tulo kɛ o dusukun na abada lezi muso o muso ye e lamɛn o ka furu barika o bɛ labato o bɛ kɛ furu labato la ye sirifikɛ an bɛ kuma kunda surunya yan ka bɔ kuma na yan k'an baw fo tanti Seyida Fatumata Tarawele k'an baw fo tanti Seyida Aisha Kulubali ka ne dɔgɔninw fo n'o y'an ka seyidu tɔw bɛɛ lajɛlen ye sirifikɛ an b'i bila yan e hasiriyaba o ti ba jamana in kɔnɔ e telitɔ hasiriyara a ɲɛ kɔngo si nɔfɛ o kuma tɛ ala ni bonyaba min kɛ e ye an b'i bila cɛw la cɛfarin cɛfarinw la dangelew la nganaw la nganaminɛnganaw la kangaraw la kangarangaki Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Nuruddin Shihabuddin Asid Sherif Usman Madan Ok, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye ala ka kisi n'ala ka nɛɛma n'ala ka barika ala k'o jidi an bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ Seyid Seyid Usman Madana Haidara. An b'a fo ka barikala ka waleɲuman lɔ ka dugawu kɛ a n'a bɔnnaw ye sijan ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o di an karamɔgɔ ma. O bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'o kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ. K'an ka foli segin jamanakuntigi ma n'a ka gouvernement bɛɛ ka gouverneur fo ani maire ani dugutigiw k'an ka silamɛ tɔn bɛɛ lajɛlen fo ka deli ala fɛ sijan ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o di bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ bɛna dugawu min kɛ yan bi wulada nin na an b'a deli ala fɛ ala k'u minɛ a bɛna ladilikan minnu di ala k'u to an kɔnɔ k'an kɛ ka baara kɛ n'a ye ala k'o latigɛ vraiment an nisɔndiyalen don kɛnɛ kan yan bi nka an degunni fana don ka sababuya kɛ baara kuncɛli o ye bi ye donc vraiment nin tɛ foyi yira nin b'a yira dɔrɔn k'a fɔ diɲɛ bɛ ban don don an b'a deli ala fɛ karamɔgɔ bɛna baara minnu kɛ yan ka bɛɛ kɛ kɔrɔta ni wasa ye ala k'o kan ye karamɔgɔ ɲuman nana hɛrɛ la ka ɲuman sigi hɛrɛ la ala k'o kan ye a nana degun min sɔrɔ yan Sikaso kɔnɔ an b'a deli ala fɛ ala k'a bɛɛ wuli a nana hɛrɛ minnu sɔrɔ ala k'olu jidi an b'a deli ala fɛ an ka jamana ninnu degun minnu b'a kɔnɔ ala k'a degun bɛɛ wuli degun minnu b'an ka jamana kɔnɔ ala k'a degun bɛɛ wuli ala ka bɛn sabati an ka jamanaw na ala ka kelenya sabati an ka jamanaw na ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo section min bɛ yan Sikaso kɔnɔ section 100 kɔ lo nka ala sɔnna section 85 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Mali kɔnɔ section 85 o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Mali kɔnɔ section 100 ani section 5 olu bɛ Mali la section 85 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a deli ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la ala ka segin bɛɛ ɲuman ye hɛrɛ la jamana min ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni mɔludu na Sikaso yan jamana 7 la mɔgɔ minnu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan minnu tɛmɛna recensement sira fɛ o bɛnna cɛw la mɔgɔ ba 80 ani ba 2 ani 500 ani 72 musow la mɔgɔ ba 60 ani mɔgɔ ba 85 ani 5 ani 600 ani 73 n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ba 100 ani ba 60 ani 8 ani mɔgɔ 200 ani 40 ani 5 olu de ɲɔgɔn sɔrɔ ɲina Sikaso yan mɔgɔ kɛnɛ kan o la an b'a deli ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la mɔgɔ minnu y'an sɔrɔ ɲina recensement kɛnɛ kan minnu nana tɔgɔ sɛbɛn k'u nana mɔludu la o de bɛ bɛn nin ma an b'a deli ala fɛ san caman b'a la bolo ala ka yira na ni sini kɛra ye karamɔgɔ an b'i fo k'i barikala k'i waleɲuman dɔn ka deli ala fɛ sijan ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o di aw ma karamɔgɔ an b'i ka groupement bɛɛ fo o conseil an b'aw fo k'aw barikala k'aw waleɲuman dɔn ka leader fo ka ijma fo ka taabolo bɛɛ fo karamɔgɔ an b'a deli ala fɛ i kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'anw yɛrɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an b'i fo k'i ka denbaya bɛɛ fo
alora silamɛya jigi kɔrɔ alora diɲɛ jigi kɔrɔ an b'a deli ala fɛ ala ka lɔ aw jigi kɔrɔ karamɔgɔ ala ka wasa a bɛ min fɛ ni diɲɛ an b'a deli ala fɛ ala ka kɛ ten karamɔgɔ aw ti foyi fɔ fo diɲɛ ka lafiya bɛn ka sabati diɲɛ kɔnɔ kelenya ka sabati diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔ an b'i fo k'i barikala k'i waleɲuman lɔ ka deli ala fɛ i ɲuman nana hɛrɛ la i n'i ka denbaya ala k'aw ɲuman sigi hɛrɛ la Sikasokaw an b'aw fo an nisɔndiyara an wasara dugutigiw ni gouverneur ni maire a ye bɛɛ bisimila Sikaso bɛɛ jɛra ka jama bisimila dunan bi bɛɛ ka so bi an b'a deli ala fɛ ala ka bɛɛ kɛ alijinɛ sara ye nafolo minnu bɔra a kɔnɔ ala ka miliyariw segin a nɔ na Sikaso bureau an b'aw fo bureau national k'aw fo a ka wulikalo n'a ka cɛsiri la ka se ka Sikaso bureau dɛmɛ ka nin baara nin kɛ an b'a deli ala fɛ a dɔnni min bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ala ka miliyariw segin a nɔ na ala ka bɔdaw d'a ma ala ka hɛrɛ caman k'a ye ka tɔnden bɛɛ fo ka silamɛ bɛɛ fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo a ka to ɲini ka sɔli ala labɛn kɛlen yani bani ka kuma ta ala sɔnna a ma an balima kerecɛn dɔ min nana tuubi kɛnɛ in kan ka don silamɛya diinɛ na baara bɛ nun don ni o ye fo ka taa se an fana karamɔgɔ seyidi shir usman madan haidara ka dakuru ɲɛ fila ma ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu n bɛ sariya k'a fɔ masi tɛ ala kɔ n bɛ sariya k'a fɔ an kuntigi muhamad ala ka jɔn don a ka ciladen don n tɛ fila fara ala kan n tɛ suɲɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ amina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amin amin. أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين آمين. إدرا. أسلموا. نعم. أنتنا تايرو جاملي. أي. مخاوسكي بمامنا. واتي كورونا. kabakolo cogoya fana bɛɛ cogo dɔ la. O la an ka foli bɛ bɛɛ ye. Mɔgɔ maa se yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan an ka foli b'u ye président n'o ye Sikaso ɲɛmɔgɔ ye a tɛmɛna ɲɛ ka foli kɛ ɲumankɛlaw ni bonyakɛlaw la mɔgɔ minnu y'u dɛmɛ sira o sira kan minnu y'u dɛmɛ wariko sira kan minnu y'u dɛmɛ baloko sira kan minnu y'u dɛmɛ misiw sagaw sɛw fɛn bɛɛ y'a seko kɛ Sikaso ka jamiyatu ansar dinil islamiya ye u ka ni mawludu in na a tigi bɛɛ folen don a bɛɛ sara bɛ ala bolo hali minnu ye gabakuru ta ka bɔ sira kan a bɛɛ sara bɛ ala de bolo o kɔfɛ an bɛ an ka foli se an ka jamanatigiw ma ani Sikaso dugutigilakaw ani Sikaso ɲɛmɔgɔ bɛɛ o kɔfɛ an b'an ka alimamiw fo k'an ka karamɔgɔw fo k'an ka wajulikɛlaw fo Sikaso n'a lamunu an ka foli b'a bɛɛ ye o kɔfɛ an ka faamaw n'o ye gouverneur ye a y'an bonya a taara an fo a tilala ka bonyaw k'an ye a sara bɛ ala de bolo a n'a baara kɛ ɲɔgɔn an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye o kɔfɛ n y'a fɔ yan surɔ an balima caman bɛ Sikaso yan minnu y'an sɔn misiw la minnu y'an sɔn wariw la minnu ye dulokiw yɛrɛ dɔn an kan na o dɔ filɛ n kan na nin an ka foli bɛ a bɛɛ ye ala k'a bɛɛ sara ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye ala ka garisigɛw fɔni ayiwa mɔgɔw bɛ yen minnu fana ye foraziw se an ye ne ka so an balima dɔw k'u bɛ forazi se ayiwa ne yɛrɛ ye ordre d'u ma n k'u k'a se parce que an bɛ alakira ka sira de nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam n'i ma fɛn ɲini mɔgɔ fɛ n'a ko n b'a k'i ye sariya la ni kafiri don a dagalen don ni fɛn dagalen don i k'a minɛ alors an balima dɔw kun bɛ forazi se ne ye ayiwa ne yɛrɛ ye yamaru d'u ma nka n denkɛ ko
ko tiɲɛ na a ti fɛ ne ka yɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ ka don a la sira wɛrɛ fɛ min tɛ diinɛ sira ye ale ko k'u k'a to yen ale yɛrɛ y'a kɛ an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ye ala k'a sara o n'a ɲɔgɔnna caman ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an b'an baw fo tobilikɛla ninnu u b'a kan an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn an kɛ ni maa ye ɲuman kɛ a fɔ dɛ muso dɔ tun bɛ a bɛ se tobili la kojugu n'a ye tobili kɛ a cɛ teriw de bɛ b'u ka so a ka dumuni tobili nɔfɛ bɛɛ bɛna dumuni k'a fɛ yen u bɛɛ b'u kɔnɔ fa mais don kelen maa si m'a fɔ a muso o guwa jara walima i bɛ se ale kɔni b'a di u bɛɛ bɛna dun don dɔ la a ye sɛ kɛ daga la ka sɛ faga a ma si bɔ dɛ sɛ n'a si a n'a a kɔnɔna fɛn bɛɛ k'a kɛ nana u ye na bɔ ka na kini fɛnzɛlen komi laadakɔrɔ bɛɛ kɔndannen don u ye sɛ ta ka bila kini kan ka sɔrɔ sɛ n'a si don cɛ n'a a terikɛ bɛɛ muruti nin ye mun ye nin ye mun ye saraka wa nin ye mun ye u ye muso wele ka na muso nana u pɛrɛn-pɛrɛnna cɛ bɛ ka pɛrɛn mais nin ye mun ye muso ko mun mais ko sɛ n'a si fɛn kan a ko hakɛ to o ma bɛn de wa ko e delila k'o ye min a ko mais ne san joli ye nin ye ne bɛ na duman d'aw ma aw jumɛn ko i ni ce ko na jara sɛ n'a si bilalen a ka bi a bɛ ma kule o kumana ni maa ye ɲuman kɛ a y'a ka ɲuman barika o la an bɛ an baw fo an baw b'a la dɛ a sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye jagokɛla minnu bɛ da la yan fana dɔ ye i den ka mɔgɔ dama dɔ ye dɔ di yan k'u bɛ feere kɛ ko alihamudulilayi o kumana k'u ti ɲinɛ Hayidara yɛrɛ kɔ n ko aw ye maa ɲumanw ye o ka d'anw ye koyi u nana dɔ di ne ma ko u ye dɔ sɔrɔ Sikaso yan ala k'a n'u jidi ala ka hɛrɛ k'a n'u ye ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul ayiwa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ sa an bɛ foli général kɛ kuma bɛɛ fɔra diinɛ ye min a fɔra silamɛya ye min a fɔra ala ko ye min a fɔra mais an k'an jija parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ e ka kɛnɛ bi ne yɛrɛ ka kɛnɛ an si jigi tɛ saya kan sisan mais saya t'o fɛn ye dɛ saya bɛna de cunkan na i ma sigi n'a ye kuma min na de a b'i ta kumana min ka ɲɛ o ye labɛn de ye silamɛya labɛn man ca n y'a fɔ ye silamɛya ti bɛrɛ sɔrɔ n y'a fɔ ye sira ala ɲɛ i tile ayiwa setani filɛ fɛn a mara tubi suyi don a bɛ ni yamaru kojugu don kumana tubi ye mun ye ka segin kɔ i bɛ fɛn min na n'i yɛrɛ y'a dɔn a man ɲi k'a fɔ ne ye nin bila ala kama ka ala yafa deli n'o kɛra a ka ca la jɔn o jɔn i ni ala cɛ ala b'a yafa i ka sinji min tigɛlen don k'o tugu k'i janto hinɛ na ka ɲɛ fandenw ma k'i janto bangebaaw la o de ka gɛlɛ a bɛɛ ye bangebaaw a bangebaaw a y'a janto la cɛw bɛ ɲɔgɔn dan ye de bangebaa dancogo fila don i fa ma i ba min i fa janfa i ba tilala ka ko to i fa ta la cɛ caman bɛ yen ala ni gɛlɛya fɛ ani baloko t'i sɔrɔ garisɛgɛ ma fɔdi k'o ka ca a hakililaw ma dilan o la kuma bɛɛ cɛ futinɛnen don fo an baw k'o de faamu ani min bɛ ɲɔgɔn na ne kun ka wari ka ca Daramani ta ye sisan u bɛna tɛmɛ ne kan o hakilila b'a ma ayiwa minɛn minnu nana u san dɛ o hakilila b'a ma a taara a ka foro la a ɲɛ b'a la sɔmɔsun ma den k'a wasa jibarani ma a hakili sɔrɔ a n'o dimi bɛ ɲɔgɔn na cɛ chargelen de don cɛw chargelen don morikɛ fana client tiga ka na bilen client sumayalen don cɛw chargelen don a bɛ faamu o tuma na n'o kɛra cɛ lafiyalen tɛ
e bi ko dɔ siyan ma a ɲɛ t'e la yɛrɛ ale hakili bi fɛn wɛrɛ la e b'a ye a diminen don i kɔrɔ a dusu man di a nɛgɛn cɛ bi ten de o la musow sɛgɛnnen don mais fo muso k'a faamu tiɲɛ yɛrɛ la i ɲɛ bɛ cɛ min na dɛ a bɛɛ bi so kelen de kɔnɔ mais hali a tɛ jamana kelen na o la sisan n'i ma faamu dɔrɔn e bi sɛgɛn ale bi sɛgɛn kumana muso ɲuman de ye maa ye nin yɔrɔ in na min bɛ sabali cɛ kɔrɔ ka cɛ nɛgɛn wa i b'a nɛgɛnni o nɛgɛnni kɛ ala bɛ alijinɛ so dɔ de dayɛlɛ i ye ka jahanɛmɛ so dɔ datugu ala b'i ka jurumu dɔ yafa ka baraji dɔ d'i ma muso ta ye alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam o kumana n'o kɛra dun a ye den minnu sɔrɔ ala bɛ barika de don o denw na mɔri sɛbɛn tɛ mɔri nasi tɛ muso ye barika min ɲini a cɛ bolo walahi o barika mana don a den la mɔri tɛ se doma tɛ se dabalijugukɛla tɛ se kumanajugu tɛ se lakalijugu tigi tɛ se barika de bɛ mɔgɔ ta an bɛ jamana min na komi bi muso o muso n'i ma fara i ma ɲi sabali cɛ kɔrɔ an bɛ diɲɛ hasidilama de la jango Mali kɔnɔ den o den n'a bilendelen tɛ u b'a kari awoyi ni den ma bilende ni den ma bilende c'est fini bɛɛ k'a fɔ e minɛ ta daga fariya cɛ bɛ siran ɲɛ i tɛ tiɲɛ na ni den ko a bɛ yɛlɛ an b'a digi a bɛ jigin n bɛka ka min fɔ nin ye ni musow y'a jateminɛ bilahi foyi t'u bolo diɲɛ na mɔri ka nasi m'a fɔ nkalon don m'a fɔ doma ka furamugu ye nkalon ye mais min ye tiɲɛ ye dɛ muso ye min kɛ a cɛ ye ka sabali ka mun ye den bilasira la ka den bilenden ba de b'a bilenden n'a fɔra i dusu ka bɔ ko wɛrɛ kɛ e ti sɔn foyi ma a bɛ k'i la wa i denw tɛ se ka jɔ fadenw kɔrɔ dɔn fo k'i sa wulibali don sabali de b'a kɛ nin tɛ diinɛ kuma ye dɛ kabini misiri ma se Mali la yan maliyɛnw bɛ ka taama nin de ka dubaw danbe yɔrɔw n'i y'i kun bɔ dɔrɔn cɛ kɛmɛ bi bere ta a y'a kun ci mais n'o y'a sɔrɔ ba ye i bilende ka bɔ u b'a susu i kun bere bɛɛ bi kari olu yɛrɛ bi tila ka kari i bi taa wallahi baw de b'a kɛ o tuma na an y'a mɛn ɲamakalaw fɛ ni cɛ fila ye baari ta ko cɛw bɛ ɲɔgɔn na ɲamakalaw ko cɛw tɛ ɲɔgɔn na dɛ ko baw de bɛ ɲɔgɔn na min ba sabali la o bi dangaden den bi k'i sigi a kan a ye kana se ka diɲɛ bɛ ka taa ten a ti yɛlɛma o an baw ani sɛgɛn mais a ye sabali a ye baara kɛ a yɛrɛ ye ala bi sɔn aw ye a bɛ kisi lahara ala bi sɔn aw ye a denw bɛ k'aw sago ye parce que ni wolo sera yɔrɔ dɔrɔn cɛ nɛgɛnen don a ka so de o c'est vrai dutigi bɛɛ nɛgɛnen don e b'i ka so e de bɛ taa wari ɲini ka n'o balo ka ko bɛɛ kɛ mais n'ala ye denw nɔgɔya ye jɛnsa dɛ i muso don i denw don mais e ye dunan de ye n'a gɛlɛyara dɔrɔn u dama bɛ t'u fara ɲɔgɔn kan e de ye dunan kelen ye so kɔnɔ den naba ka n'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ i ye dunan ye koyi i ɲɛna kumaw kɔni bi fɔ fɛn bɛɛ bɛ f'u yɛrɛ ɲɛna nka n'a ɲamina den naba bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ cɛkɔrɔba ye dunan ye so kɔnɔ o tumana muso ye i den kɛ bali ye a ka se ka jɔ i ye a ka se ka jɔ i ye ala k'an dɛmɛ an bɛ nin fɔ an baw ye ka tila k'a fɔ denmisɛnw fana ye ne ka kuma caman ye nin de ye bi Mali mago tɛ cɛmani na bilen ko a den kɛra cɛmani ye non Mali mago bɛ cɛ yɛrɛ de la cɛ ye dilanko saba ye i fa ni ba kɛra walidenw fɛ sɛbɛn kelen ala bolo
mɔriw t'o sɛbɛn dɛ o ye ala ka sɛbɛn ye siga t'a la ŋaniya ɲumandenw e fa bɛ walidenw fɛ i ba bɛ walidenw fɛ n'i y'o fa n'o ba sɔrɔ sɛbɛn kelen dir'i ma ala fɛ a filanan i ba y'i fa bonya k'a suli i fa ye k'a janto a ka taafe bolo la sɛbɛn filanan ye nin sɛbɛn sabanan e yɛrɛ min y'u den k'i suli i bangebaaw ye ka ŋunuma i bangebaaw ye k'u barika ɲini kana t'u ka dimi kɔrɔ n'i kɔrɔbayara e ko i ɲɔgɔn silamɛ tɛ o de y'a ka dugu alimamiba ye i fa bɛ boli sɔn sɔgɔma o sɔgɔma t'i turu i kunbere ka i fa ye k'a to a ka boli kunna i k'a fo parce que a n'a ka boli ala ye de d'ale ma munna ala m'i wolo alikaba kɔnɔ ala y'i wolo bolitigi de bolo a y'a janto nin na dɛ a ye bangebaa bonya a mana kɛ cogo o cogo i bangebaa mana kɛ cogo o cogo a bonya mais den fana bɛ ba bilasira den bɛ fa bilasira n'o ma sɔrɔ den na fana wolo ma fɛn ye o bangebaa anw de y'i denmisɛnninma lamɔ k'i bo ni ɲɛgɛnɛ ko k'i bilasira ka kuma ɲumanw f'u ye mais bi e kɔrɔbayara mais an kɔni kɔrɔbayara e ye hakili dɔw bɛ nagasi kumana den ɲuman bɛ bangebaa bilasira k'a fɔ n fa an k'a kɛ tan non an ka nin to yen fa nin man ɲi nin bɛ laban nin na an k'a kɛ tan den b'o fɔ a fa ye a b'o fɔ a ba ye o ti baasi ye mais i suliw ye اغفر لهما جناح الذل من الرحمة من الرحمة كي كاينة كما دبان باي كنا براكنا ناي فجي هل نيشنته يمو وبركة نو يسرو بالله فوكي سا ما في بك ورتي ما في بمليون مرة ما فوكي سا إنه ناتيسيلا على تيسو بالله على تيسو أتيسو wa fɔ k'i sa i bɛ sa ni sutura ye ala ti duga den fa fiyewu k'a sɔrɔ a sirilen bɛ maa wɛrɛ la ala ti sɔn wajuliw bɛ tɛmɛ nin bɛɛ de kan dɔwɛrɛ ti fɔ a ye an ka seli farida seli suna mais min bɛ seli tiɲɛ o farida n'o suna dun o fana fara a kan wallahi alakira ko dangaden n'a ka di ye seli n'a ka di ye sun ko nka i k'a dɔn sun ti minɛ i ye seli ti minɛ i ye dangaden fɛn o fɛn b'a ni jahanama cɛ saya don dangaden wa ala t'i sutura diɲɛ na yan i sago t'i sɔrɔ denmisɛnw a y'a bangebaaw bonya anw ka diinɛ tiɲɛna a mɛnna diinɛ min tɔgɔ ye silamɛya a tiɲɛw dogora foyi ma ta bilen a gansan kɔ ne ka kuma tɛ dɛ alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam don dɔ la Seydina Umaru b'a kɛrɛfɛ a y'i bolo da Seydina Umaru kamankun kan a ko Umaru ma a ko e b'a dɔn silamɛya ye min ye wa Seydina Umaru ko alakira ma kisi nɛɛma b'a ma silamɛya ala n'a ka kira de b'a dɔn a ko bɔn i k'a dɔn silamɛya ye étage de ye i ɲɛ bɛ étage janba minnu na dɛ ko sitanɛ silamɛya fana jɔlen don o i n'a fɔ o étage a ko Seydina Umaru ma a ko i b'a dɔn fɛn fɔlɔ min bɛ kari wa Seydina Umaru ko ala n'a ka kira de b'a dɔn a ko o de ye limaniya ye ani ala danaya bɛ ban a ko étage fɔlɔ min bɛ kari o ye danaya ye danaya banna don o don i bɛ fɛn dɔ ye min b'i da alakira la sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ala ka ciden danaya banna cɛ dalen t'a muso la muso yɛrɛ dalen t'a cɛ la den ma da fa la fa ma da den na hali banabaatɔ dan tɛ dɔgɔtɔrɔ la bilen danaya banna a ko silamɛya étage bɛɛ bɛ kari-kari a ko a bɛɛ bɛ kari-kari ni étage janba in alakira ko a bɛɛ bɛ bin a ko Umaru ma ko a tɔ bɛ to kelen de ye
ko Umaru b'o dɔn Umaru ko Ala n'a ka kira de b'a dɔn a ko nin étage in bɛɛ mana kari ko foyi ti to mɔgɔw bolo bilen f'i ka wuli k'o seli Sigi. A b'an bolo. mun b'an bolo bilen O don. Allahu Akbar. jɛnɛya jɔra wa Ayi, a ma jɔ. suɲɛni dabila la Ayi, ma dabila. hasidiya ni ɲɛngoya banna wa Ayi, ma ban. karamɔgɔ yɛrɛ minnu ko Ala ko tan Ɔhɔ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu Ɔhɔ. a silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ Ala ka juruba kelen la a kana fara Ala ma nin fɔ wa A y'a fɔ. e k'anw ka alimamiw lajɛ alimami jumɛn bɛ alimami jumɛn fɛ Ayi, si tɛ si fɛ. anw ka karamɔgɔ jumɛn bɛ karamɔgɔ jumɛn fɛ Ayi, si tɛ si fɛ. karamɔgɔ bɛɛ fara la Kɛnɛ kan. Allahu Akbar. an y'a Ala kira ka diinɛ sanima in Ɔhɔ. an y'a bɔrɔtɔ k'a bɔrɔtɔ bɛɛ y'i ta ta k'a sɔrɔ Ala kira ma taa ka diinɛ fan foyi to yen i wahabiyaw i wahandaw i sufiyaw i Ala bato sira o sira silamɛya kan kira taara ka kelen dama de to yen silamɛw Allahu Akbar don. silamɛw kira taara ka silamɛw de to yen mais an yɛrɛ tilala k'a bɔrɔtɔ k'a bɔrɔtɔ k'a tiɲɛ bɛɛ dogo Siga t'a la. an b'a fɔ dɔrɔn seli mais seli lajɛ n y'a fɔ i ye surɔ yan i si bɛɛ seli minɛnen a tɛ se ka walimuso jɛnɛya ko kelen i si bɛɛ seli a minɛnen tɛ se ka jɛnɛya kelen jurumu yan Ala kira de y'a fɔ an bɛka ka balo o kan hasidiya karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛngoya karamɔgɔ yɛrɛ ni kunfinw ɲɛ b'a la karamɔgɔ yɛrɛ ma bɛn e bɛ se ka bɛn fɔ kunfin ye cogo e bɛ wajuli min bɛ an fɛ yan n'i taara Makan Hajarala Suwadi bɛ yan fɛ i bɛ boli ka yɛlɛ kulu kan i b'i cun ka jigin dingɛ kɔnɔ an bi tile nin de la ayiwa n'i bɛ seli seli ti kɛ ten dɛ saniyaw de b'a la min ma n'u ja don min u b'o de fɔ hali sisan sunamɔgɔw ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen a bɛ ka sun tiɲɛfɛnw fɔ c'est-à-dire u bɛ mɔgɔ bana de quoi a ka sun tiɲɛfɛn la a ko mɔgɔ maa sunnen man n'i yɛrɛ saniya ni ji ye i ka sun tiɲɛna ko parce que Ala kira ko de ni ji don n'i kɔnɔ fan o fan fɛ i ka sun tiɲɛna ko ko sitana kun ye min dogo mɔgɔw la n'i donna ɲɛgɛn na komi a b'a faamu ayiwa i b'i jija k'i yɛrɛ saniya ko o da in fana ko ji bɛ don a fɛ alors ko n'i b'i yɛrɛ saniya ko i bɛ musari dɔ de ɲini k'o muye k'o ɲigi k'o bisi k'o ji b'o la ko ka sɔrɔ k'o kɛ k'i yɛrɛ saniya ne ko mais mɔgɔ ninnu k'a ka taa n'a ye a y'a lajɛ don o don ko kura a ti fɔ ko ɲɛnama yɛrɛ la mais dangaden kɔngɔ bɛna fa faga dangaden ni musow dalen filɛ étage kan o bɛ ka k'aw dɛmɛ ka misiriw jɔ ni a tɔgɔ ye di ni sunkalo sera sukaro carton bi di aw karamɔgɔw ma o si ti fɔ wajuli la mais min b'aw sɔn dangaden don a mago satɔ don a ti mɛn o mais jogo ko kuma de banna anw ka wajuliw la min bɛ yen dɔrɔn seli sun jaka hiji mais fɛn min b'a tiɲɛ o ti fɔ a b'a janto nin kuma ninnu na nin kuma ninnu a y'u ta si jiru a y'u aresere a k'u mara kuma bɛ mɛn ka tɛmɛ a fɔbaga kan dɛ n y'a fɔ ye siɲɛ caman al-afradu za'ila kelen kelen ye fu de amin yanni ka dugu jɛ a bɛ fɔ i sara yanni ka tile bi a bɛ fɔ i sara Ala kelen de bɛ se o la mɔgɔ ti to yen quoi mais a ye kuma ninnu kɔlɔsi mais a yɛrɛ ka kumaw don an fa bɛ neni an ba bɛ neni mais an bɛ kelen kɔni fɔ fo ka taa se lahara dɔw ma a kuma kelen dafɛn tɛ yen min bɛ se k'a yɛlɛma a tɛ yen a tɛ yen a tɛ yen Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko a tɛna mɛn o an ya'tiya ala nasu zamanun la yabqa min al-islami lasmu an y'a fɔ a mɛnna kira ko ala ti mɛn ko foyi ti ko waati dɔ bɛna mɔgɔw kan ko foyi ti to yen
silamɛya la tɔgɔ Allahu Akbar o bido. c'est-à-dire i tɛ se ka silamɛ dɔn a jogo la i b'a dɔn a tɔgɔ de la e ye silamɛya ne ye silamɛ ye dɔrɔn Allahu Akbar o dama. mais silamɛ tun bɛ dɔn n'a jogo de Je kene ka. mais jogo banna Allahu o Akbar. kɔrɔ ye ko silamɛya yɛrɛ banna Allahu Akbar. kira ko foyi tɛ to silamɛya la i yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ ye ne yɛrɛ ye silamɛ ye an filɛ o tile de la Odo. a ko cogo di wala yabuqa wala minal qur'ani illa rasmuhu Allahu Akbar. ko wa foyi t'i to kuranɛ na a b'an bolo papiye ka bɔ kuranɛ tɔ ma to yen A toro ye bi. a ye sinji tugu o ti fɔ musow kɛ ladiri ti fɔ cɛw i tile musow ni ɲɔgɔn cɛ ti fɔ faama i tile jamana mara ka ɲɛ o ti fɔ Te fo dɛ. a banna ko foyi t'i to kuranɛ na papiye bɔ Allahu Akbar. o de b'an bolo Bamolo kene ka. an b'a ta kuma jumɛn waritigi ka so kura jɔra Je ba do ni an bɛ ka taa taa. papiyew yɛrɛ kɛ yen Allahu Akbar beke. waritigi bɛna kɔɲɔmuso kura furu an bɛ taa yɛrɛ kɛ yen Je. ayiwa an ka misiri banna an ka na kuranɛ kalan kuranɛ tɔ tora nin de ye mais aya kelen dama t'a kɔnɔ k'o baara o bila a la O te kɛ. Allahu Akbar. kira ka kuma jɔra dɛ A jora. a ko masajiduhum amira Sige. wa hiya kharabun min al-huda Allahu Akbar. a k'u ka misiriw jɔlen don k'i b'a fɔ Kisra masakɛ so Sige. a falenba don jama na Je. Siga to la. seli da don ko mais wallahi ale kira b'a kale a misiriw kɔnɔ ko i tɛ ala ɲɛ sira ɲɛna mɔgɔ kelen sɔrɔ ye Sige. Allahu Akbar. i tɛ ala ɲɛ sira ɲɛna mɔgɔ kelen sɔrɔ ye A te sɔrɔ. a ko cogo di ulama'uhum sharru man tahta adimi sama Allahu Akbar. a ko o dɔw ka dɔnnibaw minnu k'o ye karamɔgɔw ye a ko olu kabakolo jukɔrɔ tile t'i jɔ foyi kan minnu ka jugu ka tɛmɛ olu kan Allahu Akbar. u ye bɛɛ bila sira jugu kan u ye nata fu di bɛɛ ma Siga to. ala de bɛ yafa a ye yafa ɲini ala bɛ yafa ala ko ne bɛ yafa de mɔgɔ min mananja Allahu Akbar. Sige. mɔgɔ min mananja bɛ yafa o de ma Je. mais yafa ko fana bɛ yen ko k'u bɛ yen sɔrɔ an y'a bɛɛ fɔ ye Je. Siga to la. Fɔra. hakɛw bɛ yen dɛ u ti yɛlɛma Olu ye yɛlɛma bali. ne y'a fɔ i ɲɛna yan c'est-à-dire kafiri écrivain dɔ bɛ yen Sige. English ale de kumana alakira kan sallallahu alaihi wasallam Allahu Akbar. a kafiri de don dɛ kafiri don Allahu. mais a ko c'est-à-dire ko ni arabuw ka Muhamadu kun lamɛnna Sige. ko problème fɛn o fɛn bɛ diɲɛ na ko a bɛɛ kun bɛ résoudre minute fila kɔnɔ Allahu Akbar. parce que a ko k'a fɔ dɔrɔn kafe feerela ma ko kafe kɛnkun kafe kɛnwa i n'a fɔ finijan kafe aw bɛ verre ba min dɔn o tɛ dɛ kafe ni bɛ min verre fitinin dɔ de la tan wala o kafe kɛnkun k'o k'i kun i k'o min o mana bɛn miniti hakɛ ma ko alakira ka kuma ko a bɛ diɲɛ problème bɛɛ résoudre o kɔnɔ Allahu Akbar. u y'a ɲininka ko mun na Wala. a ko parce que kira ko ala y'ale ci ni ladiriya de inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan ko ala ko an ka kɛ ladiri ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na c'est-à-dire ko ni nin fila dafara jama o jamana diɲɛ kɔnɔ problème ti y'aw fɛ yen O te ye. Allahu Akbar. ladiriya ni ɲuman kɛ Kene ka. O tiɲɛ dɛ. mali filɛ tasuma min na nin ye dɔ yɛrɛ don suyɛnni ni binkani kɔ O don. O dama don. faama min mana sigi u b'a bɛɛ suyɛn u b'a bɛɛ dun bɛɛ dun de ye mali coro Siga t'a la. A jira. bɛɛ dun Allahu Akbar. ko dogolen don wa Madugo. Bɛ kɛnɛ kan. bɛɛ dun de ye mali sigi a sen tigɛ kun Allahu Akbar. o tuma na ni kafiri in ko kira ka kuma kumana lamɛn ko diɲɛ problème bɛɛ bɛ résoudre diɲɛ problème bɛɛ bi fɛn kelen dama de kɔnɔ ladiribaliya Allahu Akbar don. a bɛɛ bi yan de dɔ ye dɔɔni yɔrɔ dun dɔ ye dɔɔni yɔrɔ dun Allahu Akbar o dama don. a faamuna Afamura. mais a ko fana ko a ye jamana jate m'a dɔn a ko jamana 30 ou bien a ko jamana 60 minnu ka civilisation kun bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ o jamana ninnu de kun bɛ diɲɛ jamana bɛɛ ɲɛ ko a y'o olu lajɛ ko mais bi olu binna ko ale y'a sɛgɛsɛgɛ ko ale y'a sɔrɔ foyi m'o bin jogo tiɲɛna de u kun bɛ bɛɛ ɲɛ mais jogo tiɲɛna min kɛ u bɛɛ halakira a bɛ faamu jogo tiɲɛna u bɛɛ halakira
o la an b'a fɔ silamɛw ni jogo tɛ silamɛya tɛ dɛ ayi o tɛ ni alakira de ka kuma ye ne ka kuma tɛ kuranɛ ka kuma don Allahu akbar i tata la ala ko kuranɛ kɔnɔ wa amma man khafa maqama rabbih ni maa min siranna ala jɔyɔrɔ ɲɛ wa naha nafsa anil hawa k'i ni kɛlɛ k'a dungɔ bɔ a la Allahu akbar i bi walimuso min nɔfɛ k'a to yen e yɛrɛ ɲɛ bɔlen bɛ walicɛ min fɛ k'a to yen i ɲɛ bɔlen bɛ wali nafolo min détourné fɛ k'a to yen i ɲɛ bɔlen bɛ i balima ka ɲɛtaa kɛ dɛ k'i nisɔndiya i bɛ fɛ a ka bin k'o bɔ i la wa naha nafsa anil hawa k'i ni kɛlɛ k'a dungɔ bɔ a la ala ko cogo di n'i sera k'i ni kɛlɛ k'a dungɔ bɔ a la fa innal jannata abana ko alijinɛ de y'o tigiw ta yɔrɔ ye kuma bɛɛ de fɔlen don mais an ka karamɔgɔ caman de bɛ yen ko ala ka tiɲɛ de kana fɔ an ka mɔgɔw nɛgɛ dɔrɔn cɛbɔrɔ ni ye kuranɛ aya de ye wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata foli ka daw na ta tilija Allahu akbar y'a faamu ala ka kuranɛ kɔfɛ an bɛ mun minɛ khafa maqama rabbih maa min siranna ala jɔyɔrɔ ye i ko i b'i den kɛ cogo dɔ la a lajɛ n'a bi bɛn i bɛn'i muso kɛ cogo dɔ la a lajɛ n'a bi bɛn i bɛn'i balima kɛ cogo dɔ la a lajɛ n'a bi bɛn wa naha nafsa anil hawa ka tila ka ni bɔ a dungɔ na ka ni bɔ a dungɔ na ni b'i bila fɛn minnu na sitanɛ b'i coron ka kɛ min kan ka ban o bɛɛ la fa innal jannata hiyal ma'wa ko taayɔrɔ foyi t'i la alijinɛ kɔ ni ye kuranɛ de ye n'i ye nin contourner dɔrɔn i bɛ taa jahanɛmɛ de kɔnɔ nin ye alijinɛ sira ye n'i y'a tunɔmi dɔrɔn c'est fini wa ma man tɔgɔ ayiwa a banna karamɔgɔw a ye to ka nin kelen-kelennin kɛ wajuliw la a ka ala ka tiɲɛ fɔ kunfiw ye lahara an bɛ segin a kan ala ɲɛna wa an y'a fɔ Allahumma fashhad a kana siran ne y'o de fɔ n ka Ansaru karamɔgɔw ye u kana siran garisɛgɛ bɛ ala de bolo a kana siran fɛn fila de b'aw bolo pour que a ka arriver wallahi cɛ jɔyɔrɔ ye fila de ye ala mɔgɔ n'o kelen y'i jɛ dɔrɔn i tɛ taa bilen fo k'i sa i bɛ to dɔgɔya kɔnɔ a fɔlɔ ye mun ye kana siran kana siran faama tɛ se faamaw ka faama de bɛ se ala kana siran n'a nana faama ka a fɔ a ye kana siran n'a nana waritigi ka a fɔ a ye kana siran a filanan kana nata a banna karamɔgɔ nin yɔrɔ ye nin fila dama de ye kana siran kana nata a banna n'i natara nata i bɛ sa jɔnya la a kana nata dɛ a y'a la ta fɔ n'a ye 100 sɔrɔ a y'o dun n'a ye 20 sɔrɔ a y'o dun miliyɛritigi tɛ to a bolo e ye ala ka ciden de ye wallahi ni ala b'i bolo a t'i gansan bila wallahi ala t'i gansan bila n'i bɛ ala nɔfɛ a kana kɛ waritigiw ka jɔn ye a kana kɛ faamaw ka jɔn ye a ye nata bila a ka to ala kɔ ala b'o sɔn ne bɛ nin de fɔ n ka karamɔgɔ a kana siran garisɛgɛ bɛ ala de bolo a kana nata mɔgɔ la a kana nata n'i natara i bɛ kɛ jɔn ye maa o maa natara i tɛ se ka ala ta fɔ kira kun b'o de fɔ dɛmɛ ɲinini kafiriw ko u kana silamɛw dɛmɛ dɛ k'u ko dɛmɛ tigi ye ala ye ko ala yɛrɛ ka nafolo d'u ma k'anw ta ti di mɛ kira bɛ sa don min na sɔrɔ silamɛ o y'a sɔrɔ a b'a muso bɛɛ ka san musaka d'u ma ka tila k'a tɔ di yatimɛw ni misikinaw ma rasul sɔrɔ silamɛ k'a sɔrɔ a bɛ tile 3 kɛ don na daga tɛ sigi a ka so
tile 3 tɛ kira ko ale kalo 3 kɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko tasuma b'a tobi a ma dun ale ka so pendant 3 mois kalo 3 kɔnɔ tasuma bi don fɛn o fɛn kɔrɔ a n'a ka denbaya ma sɔrɔ mais a tora ala kɔ a labanna mun na fo ale yɛrɛ bi miskinaw ni dɛsɛbaatɔw sɔn yan'a ka sa karamɔgɔ bɛɛ ka kan ka nin de ta kana siran kana nata ala b'i sɔn alimami maliki ni abu hani shafi'iyu nana bɔ imam maliki ye imam maliki kalanden kalanden bi tɔgɔ sɔrɔ i bi bonya mais don dɔ la a nana maliki fo alimami maliki y'a wele a ko shafi'iyu ma a ko i jantu yɛrɛ la dɛ a ko ni ɲɛ bɛ ko dɔ la e la sini kira ka nin diinɛ in e bɛna k'a dɛmɛbaaba dɔ ye ɲɛ b'o taamasiyɛn de la i jantu yɛrɛ la walejugu kana sɔn k'a kɛ imam maliki y'a ladi a kana jɛnɛya kɛ fiyewu c'est-à-dire jɛnɛya bi nɔrɔ ban a bɛ musajabu ban a bɛ siri tigɛ k'a tiɲɛ k'i ka fɛn ɲuman bɛɛ halaki i bolo jɛnɛya b'a kɛ k'i ka alabato bɛɛ bin jɛnɛya b'a kɛ alimami maliki ko shafi'i ma a ko i janto i yɛrɛ la i k'i jogo kɔlɔsi ne ɲɛ bɛ sini min nata la ko dɔ bɛ e la imam maliki y'a waso ni min ye ko jogo a nana a kalanenba bɔra iraki jamana na ka na alimami maliki fo o y'a sɔrɔ maliki kɛra cɛkɔrɔba ye u sigira majilisu la u ye baro kɛ fo ka waati janya dumuni mana ale dinana ma don maliki ka majilisu la dumuni mana abu shafi ko imam maliki ma ko dumuni mana dɛ ko kuma na ko e ti fɛn kɛ imam maliki ko ayi ko ale ti foyi kɛ e ko b'i garisigɛ sɔrɔ yan ko shafi ko wa ne bɛ taa dɔ kɛ imam shafi ye maliki to ye ka taa sugu la c'est-à-dire ko ninnu ka bɔ hakili de ma an bɛɛ bi minnu nɔfɛ ye ninnu de mais i ye cɛ bɔlen ka taa baara ɲini sugu la a fɔ n ka alimami dɔ ka ko dɔ kɛ la ilaha illallah n'i kɛra alimami i ma kɛ ala ye sa i yɛrɛ kɔli bi jɔ mais imamu abu shafi'i bɔlen filɛ nin maliki kɔrɔ a ko ne t'i fɛngɛ ne bɛ taa fɛngɛ parce que k'a fɔra ko lamaga ko garisigɛ bɛ lamaga de la fili haraka baraka ko ale bɛ taa sugu la a taara sugu la ni alimami ba ye a taara baara ɲini ndamarotigi dɔ y'a ɲu k'i bɛ n ka ndamaro ɲu ka taa bila so a y'o ka ndamaro wɛrɛw de ɲu k'olu ɲu ka t'o bila o sara o ye minɛn dɔ fa ndamaro la ka d'a ma k'o y'a ka o baara in sara ye shafi a n'o nana imam maliki yɔrɔ la ka n'o sigi ko an karamɔgɔ ko an ka nin dun u y'a dun u tilalen y'a dunni na shafi ko maliki ma a ko ne m'a fɔ ye ko lamaga ko barika b'a la ne taalen filɛ lamaga dɔ sɔrɔ la alimami maliki ko ne m'a fɔ ye ne t'i fɛn kɛ e nana ne ta di yan a bɛ faamu o kuma na n b'a fɔ karamɔgɔ ye u kana nata ala bɛ yen a bɛna fana walahi et puis u kana siran quoi u kana siran mais u kana kɛ naloma fana ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ bila sira ka sɔrɔ i m'a dɔgɔya mɔgɔ bɛ mɔgɔ kana ka sɔrɔ i m'a fa n'a ba neni mɔgɔ bɛ mɔgɔ bila sira ka sɔrɔ i ma tasuma fɔ nin sanga de la an karamɔgɔ ye yamaruya di ko ka mawuludu duwawu kalan min kalanna an karamɔgɔ ustaz Mohamed Sanogo fɛ o duwawu bɛɛ lajɛlen kalannen kɔ tumana min na karamɔgɔ donna ni silamɛ jama ye hadara kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya siri haminako min b'i la i k'a yira ala la ka tila k'a ɲini jama fɛ u kana ɲina jamana in kɔ bɛɛ ka duwawu kɛ jamana in ye hɛrɛ bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min ani basigi ni hakili sigi fo ka taa se an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma comme en le 3-5e mois 2025 Sikasso Mawludu Duwawu le 3-5e mois 2025
Sikaso wula fɛ o kalan dugawu mana an bɛna ŋaniyaw siri sisan an bɛ ka gɛrɛ Ala la an k'an ka hamiw jira Ala la mais n b'a ɲini aw fɛ aw ka Mali fara kan Ala bɛ se k'an ka finitigiw kisi k'u kɔlɔsi k'an ka jamana kisi ŋaniya jugu bɛ maa o maa kɔnɔ an ka jamana in kɔnɔ i mana kɛ maa o maa Ala k'i dɛsɛ Ala ka jamana in sabati Ala k'a taa ɲɛ miniti 2 a ye kuma Ala fɛ a kana ɲinɛ n yɛrɛ kɔ a tɛ ɲinɛ kɔ dɔ fɔra sa Ala k'a bɛɛ minɛ Ala k'a bɛɛ minɛ an bɛ Bamakɔkaw fo Bamakɔ leader jeunesse mɔgɔ dama min ye baara bila ka na a ka ca dɛ u bɛɛ sara bɛ Ala de bolo Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ laban ɲɛ sɔli ala rasul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Baara in kun cɛra nin cogoya de la n'o ye Sikaso Mawuludu a duwawu kalan kɛnɛ o de kun ye nin ye min baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn kalo tile 3 ma san 2025 an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli duwawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ Ala ka duwawu ninnu minɛ an taara ni hamina ko minnu ye ya rabbi mun kaɲi an ma a kaɲi an ka diɲɛ ma a kaɲi an ka lahara ma Ala k'olu jaabi mun ni an ye Ala wele a la n'a maɲi an ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a falen ɲuman na nin bɛɛ sababu ɲuman ye karamɔgɔ min ye san 70 caman o bɛ Ala bolo Ala k'o di a ma Ala k'a ɲɛmɛ a la a bɛ duwawu min na an ye su ni tile Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'a ɲɛmɛ a la Ala k'a kisi k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma Ala kana an yɛrɛ kun kɛ a jugu ye ka Sikaso n'a mara bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya la section 6 min kɛra nin ko labɛnbaa ye k'a ɲini Ala fɛ nin kanu in Ala ka an n'u u bɛɛ lajɛlen ka fɔ aljanna la a sababu la Ala ka basigi don jamana in kɔnɔ an b'aw bila yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Osmane Haidara nato Sikaso